رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم الله سبحانه وتعالى دلي أم بركة سمين تيجي أني دو منون دو على كومينا أني على كأما برجيه سنقولي أتوتي ملكون نوما على كونوا أني على كأكنيا دما على كاليمانيا دما ambe aw fo ka waliɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen banna jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye hadisul iftari ye. Bi an ka kɛnɛ kɔnɔ bilasiralikan kun fɔlɔ min bɛ an bolo k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ani an yɛrɛ kun ye o ye an k'an jija an ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'an jija an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Sunkalo kalo fasamantiya minnu b'a la don o don karamɔgɔw bɛ dɔ fɔ a la mɛ ala belebele ka hinɛ ɲɔgɔn na i silamɛ ɲɔgɔn dɔ se tɛ min ye k'a dɛmɛ ka suntigɛ d'a ma i seko bɛɛ lajɛlen na wa alakira kisi ni nɛɛma b'a n'a somɔgɔw ye a sabatilen b'a ka kumakanw na k'a fɔ ko n'i ye sunbatɔ dɔ suntigɛ ko ala bɛ a tigilamɔgɔ ka baraji ɲɔgɔn d'i ma ka sɔrɔ fɛn ma bɔ a tigilamɔgɔ t'a la o dun o ye niyɔrɔ ye min ka bon kosɛbɛ o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ko nɔgɔya an ye o hukumu kɔnɔ bi karamɔgɔ min b'an bolo bilasirali sigira kan an ka jɛ ka an ɲɛmada ale ka fɔtaw fɛ. Kuranɛ ka bon kosɛbɛ mais a bɛ bonya wɛrɛ sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la sabula i ma ye sunkalo kɔnɔ bɛɛ bɛ girin ka tafsiriw sigi mɔgɔ caman dɔw fɛ minnu ma tafsiri sigi olu bɛ kuranɛ kalanw caya u ka sokɔnɔnaw la yasa cogoya min na u bɛ se ka kuranɛ jigi cogoya min na sani ka sunkalo ban donc bonyaba de b'a la wa a baraji ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ surtout sunkalo kɔnɔna la donc kira yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna ko kuranɛ kalannaw olu jɔyɔrɔ min b'u la lahara jɔ don k'u ka bon ka tɛmɛ jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan a b'a fɔ an yɛrɛ sa la khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Bon ka fisamantiya wɛrɛ di u ma tuguni ko aw la mɔgɔw la sɔn hɛrɛma ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan k'a dɔn ka mɔgɔ wɛrɛ kalan a la donc maintenant ni kira ye nin kuranɛ ko fɔ tan kuranɛ ye fɛnba ye kosɛbɛ surtout sunkalo kɔnɔna la donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka bonya n'a kɔrɔta di an bɛɛ lajɛlen ma wa an bɛ an profiter bɛɛ k'i cɛsiri i bɛ se ka min kalan i bɛ min dɔn i k'o kalan sunkalo kɔnɔna la sabula bɛɛ se ka kuranɛ jigin bɛɛ ma kuranɛ ji ɲini k'a kalan k'a dɔn donc i ye suran hakɛ min kalan to ka to k'o kalan ni dugu jɛra donc baraji min b'o la o fana ka bon kosɛbɛ o de y'a bɛɛ ye n'i ye kuranɛ sɔrɔ ka ban i fɛn bɛɛ sɔrɔ ni ala y'o d'i ma dɔrɔn ala ye fɛn bɛɛ d'i ma donc mɔgɔ bɛ boli ka na kuranɛ kunbɛn komi an b'a kɛ cogo min na an b'a daminɛ 10 heures pile an bɛ tila 14 heures a bɛɛ ye tafsiri de ye ka kuranɛ kalan kala ka kɔrɔfɔ nafaba de b'a la wa an yɛrɛ do jaabi caman sɔrɔ a la sabula san o san dɔ b'a fɔ ko a ye k'a ka dugawu jaabira k'a taara makan donc o ye hali n'a dan'o ma o ye dugawu jaabiba de ye donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ka kalanw jidi ka kuranɛ kalanw caya halisa kira bonya kama wasalim. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi kalanso in n'o ye Khadijatul Kubra kalanso ye ala ka barika don a la an b'a dɔn k'a fɔ kalan ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ ala kira kisi ni nɛɛma b'a n'a somɔgɔw ye a b'a fɔ a ka kumakan sanumanw na k'a ye dɔnni ɲini kabini bamuna kɔnɔna na fo ka taa se kasange kɔnɔna na o kɔrɔ mɔgɔ tɛ kɔrɔ dɔnni ɲini na wa i tɛ dɔgɔya fana dɔnni ɲini na surtout ma kuranɛ dɔnni an k'an cɛsiri o fɛ kosɛbɛ wa nin kalo min filɛ nin ye n'o ye sunkalo ye a ka kan silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛnafin bɔ ni kuranɛ lamɛnni ye walima a kalali ni nin se ma nɔgɔ i ma i ka taa misiri kɔnɔnaw la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tafsirikɛnɛw bɛ sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ misiriw kɔnɔ ka se ka kuranɛ kalan k'a kɔrɔfɔ ka tila ka mɔgɔw waaju ni a kɔrɔ ye a nakun ye min ye ka mɔgɔw lafaamuya o la sabula n'i y'o yɔrɔ lajɛ o gɛlɛya dɔɔni bɛ yen kuranɛ kalanni a ka nɔgɔn maa min ma o de ka ca an ka jamana in kɔnɔ mais kuranɛ nakun k'a ɲɛfɔ k'a waleya o de ye gɛlɛya ye o la ni an bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ a la a lamɛnni dɔrɔn tɛ dɛ an ka a lamɛn ka tila ka baara kɛ ni a ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ fasamantiya minnu b'a la barajiko minnu b'a la an b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ segin a kan k'a fɔ aw kana ɲina sun tigɛtɔla aw ka jija aw ka dugawu kɛ jamana in ye aw ka jamana min n'an b'a kɔnɔ n'o ye mali ye ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya ɲumanya ye maa o maa n'a a ka baara de a ka dugawu kɔnɔ a bɛ dugawu kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye hali n'a y'a sɔrɔ olu t'a ma minɛ a ye ŋaniya ɲuman min ta k'a k'u ye ala b'ale t'a minɛ o la an kana ɲinɛ o kɔ
ante bɔ kuma kɔnɔ fanga an ka sababu ɲuman fo a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale min ka wuli ka jɔ ana ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ an filɛ nin ye sunkalo min kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu misiri la don o don tafsir kɛnɛ o sigilen b'a fɛ yen ka se ka lafɛmuyɛli kɛ alikuranɛ yɛrɛ a nakun na ani a kana ka baara minnu kɛ a da bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a nɔfɛ tuguma bɛɛ lajɛlen ala ka dɛmɛw kɛ ala ka wasaw kɛ an ma ɲina k'a fɔ aw ye tuma o tuma ka segin a kan k'a fɔ nin jɛmukan in k'a sankɔrɔta k'a masiri k'a ɲɛ o ye nɔnɔ barikama fila ye a fɔlɔ o ye similɛ ani bɔnlɛ nin nɔnɔ ninnu filɛ nin ye n'i y'a dɔn k'a fɔ ko sun tigɛra i t'i cogo ba la i b'a dɔɔni ta dɔrɔn k'a muguri k'a kɛ ji la k'i min n'i y'i min o yɔrɔnin bɛɛ la i b'a ye i bɛ taa nafila seli kɛ facilement haya a tɛ gɛlɛya wa ni maa min yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko sufɛla fɛ sɔnkunaw ka taa se estomac ma o b'i sɛgɛn i jija i k'i talan kɛ bɔnlɛ ni ayiwa similɛ minni ye i b'a ye a b'i dɛmɛ kosɛbɛ i ka dumuniw olu yɛlɛma cogo la o la an bɛ dugawu k'aw ye aw minnu sɔgɔliman na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini masa fɛ ala ka sigiyɔrɔ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان